na so. Wow. Ozo mena akula. Ali torala. Abebe no na fe nyashia. Kaja wara kotala de. Kaja wara wa fana wara de ngafuita la Karamoko hey. Ala kaja wara na mesa igi. Karamoko. Juru kam me abesara dondo sa. Kaja wara ala. Yipinga wasa, obe pinga wasa ni. Basara sa kaja wara. Ni kama wasa nete bouger paquet ka soro imanga ngawar dia duro me kiri ati to binga wara adante. Kaja wara ega kanu metani. Ngawar dante. Ega kanu metani. Ngawar dante. Ko sai ne mana fu ko ne gisro hotel lawa. Ha enye no ko de ne ngawar di ma parce que ne bi feri. Boni ya yira la ki tere fe ngawar bina ni ba dante geri adante. Kaja wara asero ma. Inugo ete molade. Mau biga na ujo kan laje kaja wara ala ngo wari no wari dimo sa ni wakati ni atuni wakati ni ngati medro ha ibo rega kumo beni la dia nte mana kola yamea ni kanga warte ikuro be mi madi atante ni ka atante bire ga gele masa ka atante no warte atante ni madan atante ni ka atante amne no warte madi masa ni anga nyon la mesa na nyon la mami nyon karam ne be la me muna ala la bigo ne bla buru da nga wa nga fe sumuru on la mesa kanan libusa hine be dilla de kaja wuli kaja wara bate bo ya hey niti ka mona kule yamea ife ka ni soso nti ani muruta ka tigire ko nete hinaila parce que ifle mo la ngule wa kamele badi kamele baf la tete mega kaja ni eni tenum so yira nyona be ta ta jeola wallahi ale de kungo fone ne man kungo fa ala ko fe kuna so dala kuna so dala ala la mesa ma sonsa wa ma kana musota musa poniye no tabi fa koi kaja hey la mesa hey neti la me muna awonyi fa musa mais ni tenu so yoko fe be kila ko ni la me iye nga fe digi kono mbasa iye nga dimuri digi kono wanye fe sa dima abeda te sans ne te bouger pas que so le banga fe on dantige fini bo fini bo ya ba kaja na mesa kaja ala kana fulambo sa kaja ala ni kanga finu bo kaja samalai bo abisina ni ka puisina bo abo sa kaja ala esa ne ma kaja me ni ka pondala tabara baba ga nyi ko yiti ga fam ni ya ni mo ko foi kinyajila ijeza wallahi ba mi ta fa ne tusuka shikone ke tusuma ala ne mi tusuka sa ne danga dene be tanga wari yiri washila dwa de ne bi do de ba efe dwa de mo taka do di ne te no so do de ma ne danga di ne ba flapa lo uti sakada ne ba flapa lo wi ga nanga di sa wallahi danga jena tige fe be taka dima uti sa wallahi kanga fembe play to wala ni jena tige fe be ke no fe ne ko ni mo ko be de na ka klani de ka ko no te kaja ituguli kaja ko mano chefo idire ka de be fe ki de soro de ay ndado kumala ibe klaka na ni kenelo ne ndado kumala debi include ka kele wala include ka kele ko ju no te ne afiki kana so kale teso kaja ko da muna teso ay ne do mina muna ne teso ko no te ife la ala kana me ba cha kaja he la mesa ni ga dimi famusa kana kasisa kaja ne tare roa la me polosa kaja ne tare roa ni ngola sa kana ni ngola ebe ne ni ngola e dilo kana ni mo ngole nyo fea sa fu ne sara ne sara Karamoko ne sara mo Allah ne sara kaja kunata kaja severela abi kalu severela kalo juli kaja utisa la tiene kalo samabe kaja mbla nganyere soro ne kashira ne mune
kona tawa. Ne sara muga. Mo nega kona la muga refe. Kasuma muga mfuro tena sale. Oye kene kanga kila peperdi. Etina ni furua. Se furu tabari mo kona nawa. Ne sara. Kalau kana bisa ni. Ai tu sa. Nani sa ne tu me kulenga ni fesa ne tu me gala ni ben fere sa wallahi. Tu me gala ni ben fere ya fama yabe. Kono mante fuiti na sa ha. Kaja. Fuiti na sa wuli fuiti. Kaja nela. Ai wuli sa fuiti ni la sa wuli. Kaja. Ha. Chefo. Wallahi fuiti na sa. Kaja nela. Tu me gala ni ben fere sa wallahi. Anti femla. Kaja ina ne tukura batare bla kasila. Kaja kasila fuka anti pere. Ai sa ni tu me gala ni ben fere sa. Kaja mane ka ponti tatia. Ha? Ebe ka yele na defana kwa. Saka tempo ngaso. Saka di. Wala bila yakan ni kan adabla ma kan asira enye. Ibi nan Karamoko to lebuwa. Ala ki fatu. Fonga ta doni suno ko suno nikote kumfe wala bila. Wala amana suka nunu doni haramu eleno. Asara ka die mure dobe ne ta la fiu. Bo fonga ta doni suno ko sisa. Ye tonyo de. Abela te ye tonyo. Malangulu diu. Allah. Ramo wazee. Chi. Alhamdulillah. Nama ada. Kena segi. Alhamdulillah. Hereklina. Terase. Or basiti. Basikuiti. Jawanga klega fesnogo kana bolola. Abbe su kesnogo la ambe su bede ke alanyinina. Iya itu. Ode la misnogo la kanyetu gudoni. Ha, sinega kene. Ouais, basikuiti. Or basiti la. Allah basikuiti. Bole no mote bolla fere, ha? Ouais. Aga moto Mutu aha. Anga la gare kumeni moto imbulu. Amani shika de sina ale kuma buli. Wallahi. Abuga to ko ma fana an shiga cha. An goni an mala le. Awa saraka balawo. Kuma dodi. Kama waze. Ande goni kumere. Kumere radi. Wallahi an ko be fa mawo kuma be koyi. Mau de kote fonye, sinon comme faut mau yo kuma be. Yawo. Kuri. Be fa rafi. Gela de binika. Gela. Nene mafli ete muru jalo dine. Ima. Ni ekoram saka konyo dunne be ka fotanto. Ne rek me fa kata si enjoy se be passer jama ka chawa ka yoro ina sisa. Ogma ese de ko girinadi. Ya fiye to gomna gela de binika. Ni koram so ko ninga maraji ko ne yakli manga gele ai. Karamoko ya me ibe participer ya fa mara yininga maraji ko la. Wa do bi kunde. Me balma ko ni ngoni fona ko vai ha. Ko ba do me Karamoko wari de tene ko ali fini songo o tene kun ka fini sanga duna kata. Okuma balma ya te chanwa. Balma ko ne che. Kurke chaman bare bu bebe SRR la. Kuram sere mi ngamara jib ga kete ngale barake mirila. Karamoko ne ba do me ne mo do de ne na talente na fo mo ka warla. Fata bata yara tare nyote. Okoni kamali. Dusubila. Nini ngoni hamina koi. Ibere si kana mere okoni o joro ere kan imine view. Okuma dodi. Ne me fe ka na soro bi se ka wari para to keni.
wari bara e b'a fɛ ka wari de bara Voilà, comme Karamoko gɛlɛya ye fɛn dɔ ye n'a nan'i kan tu sais pas quoi faire i t'a dɔn i bɛ mun kɛ o de ye tu sais pas quoi faire voilà donc o hukumu de kɔnɔna la n bɛ fɛ ka n'a sɔrɔ i bɛ se ka wari mara n ye ka kɛ nafolotigi ne y'a faamu e bɛ fɛ ne k'i garisigɛ teliya de wa tari ka wari yɛrɛ nafolo yɛrɛ de ɲi karaba ka d'i ma karamɔgɔ ne kɔni ta ne ka se ka wari sɔrɔ dɔrɔn ne ko ne ka wari sɔrɔ o ye nafolo karaba de ye o la n b'a karaba de hali n'a t'i da kan na a bɛ k'i da kan na karamɔgɔ ne kɔni bɛ fɛ ka wari sɔrɔ dɛ ne bɛ fɛ ka wari sɔrɔ o jɔrɔ ka n'i minɛ o jɔrɔ k'i bila sarakatiw b'a la n'i sɔnna sarakatiw bɔli ma n bɛ sɛmɛni 2 dɔrɔn d'i ma maaw b'i ko fɔ karamɔgɔ semaine 2 i ɲɛ bɛ Mali faamaba caman na a bɛɛ gindo bɛ ne bolo koyi wa u bɛɛ bɛ don ne kan sufɛ de Alahu akibaru Mali faama maa tɔgɔ fɔ de man di n ye n'o tɛ faamaba dɔ tɔgɔ bɛ yen sisan karamɔgɔ a ka nafolo surusi ye ne de an k'o bɛɛ to yen sa ne t'a ɲɛnabɔ ne ka sarakaw fɔ n ye o tɛ problème nka n'i ta ɲɛnabɔ kana ɲinɛ n kɔ dɛ ayi karamɔgɔ fɛn bɛɛ fo y'a ye cogo di sinon ne karamɔgɔ winzin yɛrɛ min filɛ nin i ɲɛ b'a la maaw bɛ ne ye tantɔ u b'a fɔ ko ne y'o ye ni fini kelennin bɛ ne la ka taa sɔrɔ u t'a dɔn ni fini ɲɔgɔnna 40 de bɛ ne bolo n bɛ to ka n changer a la dɔrɔn de parce que n tɛ fɛ maaw ɲɛ i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ n'i ma siran ɲɛ kana siran foyi ɲɛ hadamaden ɲɛ man ɲi n'u ye kɔkajɛ ni parle la dɔrɔn u bɛ bila i contre la sinon wari ko tɛ ne yɛrɛ karamɔgɔ winzin na dɛ ɲani ka maaw ta ɲɛɲini i b'i yɛrɛ ta ɲɛɲini fɔlɔ karamɔgɔ n'a tɛ k'i ma baasi ye kumaba ninnu tɛ ne ka pa ye ne tun bɛ fɛ an ka nin ko tɛ la i ka ne ka sarakaw fɔ de ye ko di sa problème t'a la nka sarakatu wari dɔɔni de bɛ bɔ fɔlɔ parce que i bɛ diɲɛ ko o ko la i b'o de ɲini o bɛ sɔrɔ k'i ɲini wari de bɛ wari ɲini karamɔgɔ ma la wari ko ye ne y'a f'i ye depuis o début n'a f'i ye depuis kuma daminɛ i tɛ wari caman sara sa i tɛ wari caman sara o n bɛna nafolo bada de dilan ka d'i ma nafolo in tɔgɔ de ko nafolo bada i kamana tɛ gaɲɔ ni diɲɛ wuli cɛ e kun mako bɛ i n'a fɔ joli n'i sera ka na ni 60 ɲɔgɔnna ye ou bien 80 an bɛ nafolo bada dilan kamalen o ka fisa i ma koyi cɛw i bɛ bila i ɲɔgɔnnaw de ɲɛ ten maaw b'i ye sanayɛlɛ de la awɔ parce que a baara fana ka gɛlɛn dɔɔni de i tɛ k'o de faamu a baara ka gɛlɛn dɔɔni dɛ karamɔgɔ ne y'a f'i ye n ko wari foyi de tɛ ne kun ne yɛrɛ an bɛ don min na i ko bi wari de bɛ ne mais n'a sɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ baara in bɛ réussir ne kɔni ne bɛ se ka essayer k'o d'i ma o siga ka bɔ i la o tuma e tigɛ mɛ ne karamɔgɔ winzin na de nafolo ko kɔni siga ka bɔ i la sa olu tɛ ne yɛrɛ kɔnɔ olu tɛ ne karamɔgɔ winzin kamana gan yɛrɛ ni nafolo ka di e kɔni i ka nafolo ko kɔni o kɔni kana miiri o la yɛrɛ ɲɔni e ka na ɲɔni ne ka sunɔgɔ ta e nana sɔrɔ ne ye sunkurunin dɔ de ka wariko ɲɛnabɔ o sunkurunin i b'a dɔn n'i ye wari bara ta k'a lajɛ 100% musow de ka wari bara ka ca san ka tɛmɛ cɛ ta kan hamina ko bɛ san musow la cogo min na a tɛ san cɛw la o yɛrɛ ta f'i ɲɛ n ko n y'o ka wari ale nana ta nɔfɛ de ye karamɔgɔ i y'a faamu karamɔgɔ awɔ komi wari in yɛrɛ tɛ n kun yan ne bɛ taa o ta ka na d'i ma n bɛ taa wari tɛ n kun ayiwa kamalen wara sugu kɔni tɛ kalama ye dɛ f'i k'o de faamu parce que ni e ye wari di sisan i y'a faamuya b'a la ne bɛ baara dɔw de kɛ o la dɔgɔkun 2 i bɛ na ne bɛ i ka wari bɔ ka d'i ma e ma fɛn dɔ de faamuya komi a tɛ ne kun yan de pour le moment quoi ne bɛ taa ta ka na d'i ma komi i ko i bɛ 2 semaines de di yan ayiwa kamalen tiɲɛ na fantanw bɛ yen nka e ye fantanden ye o tuma baasi tɛ nka ɲɔni ka taa n b'i bila n ka baara dɔɔni na comme ça hali n'i mana ni wari ye joona n b'i ka baaraw daminɛ pour que n ka baara kana saliya awɔ i y'a faamu i bɛ don kɔlɔnda la sagaw bɛ yen i bɛ sagaw ko n'i tilala sagaw koli la n y'a f'i ye cogo min na n ka nin fini ninnu ɲɔgɔnna dɔw bɛ yen
u dajilen i b'olu fana ko awɔ komi olu ye baaraw ye ni ko m'u kɛ k'a fɔ n'i ka nafolo baara kɛ n bɛ sumaya dɔɔni karamɔgɔ m'u kɛ teliya la i b'o kɛ teliya la ayiwa nafolo awɔ barika bannen di nafolo k'e kana nin 280 i bi 280 bi dɛsɛ ka 280 n tɛ nafolo d'i ma saraka t'i ye sisan bidenw yɛrɛ k'i ban baara ma ko nafolo hadamaden dɔw sɛgɛnnen don e ni ala cɛ mɛngɛnisiya bɛ yen minisiya bɛ yen moto parantiya bɛ yen mobili parantiya bɛ yen i k'i bɔ o bɛɛ ma ko nafolo baara ka d'i ma barika banni kana taa baara kɛ dɛ jaw juru b'an karamɔgɔw yɛrɛ la o jango maa gansanw sigi n'i ɲɛda ye kamalen ɲɛda bɛ ko ba tisolen bu la